Bamako ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Jibi Jakite an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o bɛ kɛ nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan Jibi bi tuguni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan siga t'a la bi tali kɛ i n'a fɔ an b'o fɔ waati bɛɛ Jibi jamajɛ baara o de bɛ arajo jɛgɛfɔ kɔnɔna la yan o don maa minnu bɛ baara kɛ kunnafoni balan kɔnɔ Jibi bi u bɛɛ lajɛlen sɛmɛ kiriki la Bukari Tarawele a bɛ Mopti a bɛ diinɛ kɛnɛ kan kɛnɛ kan siga t'a la Amadu Ali Konare o bɛ Kulikoro karamɔgɔ Daba Tunkara o bɛ fo yɔrɔ in tɔgɔ bɔ fo Mande cɛkɔrɔba wale t'a la dɛ bitan kɛra a dan yɛrɛ n'a dun ma k'a fɔ ko maaw sɛmɛ kiriki la Jibi o kuma sa min kɔni e ni ne ye an n'an wakili da ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ Jibi ni ka se ka bi baara latɛmɛ o ye kɔrɔlen ko ye waati ani waati ni baarakɛlaw sɛmɛ kiriki la Jibi maa wɛrɛ bɛ wele ka se k'olu nɔrɔ bila sabu maninfin caya kun ye o ye Jibi o la ni dugu jɛra ale bɛ giri donso bɛɛ n'a kunkota fan don bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka kunnafoni sanuman jɛlen ta ka di lamɛnbaaw ma Jibi an ye lɛdu ta maaw ye ni maaw ko k'i sama i jilaja u kana fɔ k'i sonsan dugu ma jɛ ka ban maaw de bɛ kɔrɔtɔ ka arajo dayɛlɛ ko jɛgɛfɔ kunkan bɔra o bɛ ko dɔ kofɔ kosɛbɛ o bɛ an ka kankelentigiya o don an ka tigɛ di ɲɔgɔnma o don jɛ ka baara k'a kɛ ni diinɛ ni ŋaniya ye baara k'a kɛ ni tiɲɛ ye u b'o kofɔ a tɛ o la Jibi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ Mamutu Kamara bolo denmisɛnnin don nka n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ bolodenkɔni tan bɛ munumunu na butɔn ni ɲɔgɔn cɛ o don a bɛ dɔ munumunu ka dɔ jɛngɛ a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don console la bouton 200 bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don siga t'a la n'i ye min munumunu o b'o baara kɛ o kuma i delila ka technicien kɛ tɛmɛ ɲɛ b'a la o a bɛ ka kɛ cogo min na ɲɛ b'a la o fana ye tiɲɛ n'o tɛ ma deli ka sigi console kɛrɛfɛ fɔlɔ o don bɛɛ n'i ka baara don siga t'a la o la bɛɛ k'i ka baara kɛ Jibi n'o kɛra tile tɛ gan na o la min kɔni ye kunnafoni ye a kɛn bɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sonsɔn Mamutu ka yamaruya kɔnɔ n'a ye yamaruya di Jibi kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ bi tilegɛ na min ye jɛgɛfɔ ɲɛmaso ka wulikajɔ an b'a dakolon ci sisan Jabate naamu bamananw ko su bɛ ja debi wula fɛ i b'o dɔn o ye tiɲɛ n'an bolo don an bɛ bɔ ni info matin naamu olu kumalen bɛ mun kan ko maafaba dɔ kɛra an fɛ yan waati tɛmɛnen naamu ko an b'o o san 3 ɲɛnajɛw la kosɛbɛ Jibi i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ info matin maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Abdulayi Watara ko Ibrahim Boubacar Keita tile Mali masakɛ kɔrɔ don Jibi i b'a ye k'a fɔ maafaba dɔ kɛra sɛbɛnnikɛla ko jɔn de ye yamaruya di ka faali kɛ jɔn de ye faali kɛ faali a kɛra dangana jumɛn na Jibi info matin kɛmɛ ka u maana sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko hakili lajiginna min ye tile 3 bɔɲɔgɔnko Jibi kalo tile 10 tan ni 1 tan ni 2 n'o ye juin 2020 i b'a ye k'a fɔ M5 RP ale min ye wulikajɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a dafiri o don i b'a ye k'a fɔ olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ Jibi ni tile 3 in dagaba lamagara Bamakɔ min ye taamakɛlaw ye Jibi hakilina min tun b'u la kelen Ibrahim Boubacar Keita a ka walan sɛmɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga olu a negetulu la bilen Ibrahim Boubacar Keita a k'a kɔ don jamana in na sɛbɛnnikɛla ko jama min bɔra ka fara ɲɔgɔn kan a don ma ja dɛ min ye i b'a fɔ ko lahara bɔlɔn o kɛra sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana ni mayɔrɔ belebelebaw lajɛ Jibi u ye wulikajɔ kɛ ni ka yen bɛɛ lajɛlen minɛ o kɛra min ye assemblée nationale u y'o dakolon ci hali bi o kɛn bɛ tumo ye siga t'a la wari tɛ min u taara ta don min ye yɔrɔw la n'i y'a lajɛ Jibi Mali ka yɔrɔ caman bɛ yen u ye nin bɛɛ lajɛlen dakolon ci sɛbɛnnikɛla ko o de senfɛ Jibi min ye wulikajɔ ye Badalabugu i b'a ye k'a fɔ M5 RP tɔndenw ka fara maa dɔw tɛmɛtɔla gansan Jibi min ye maa 14 olu ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko u ye diɲɛ to sira jumɛn fɛ Jibi a yirala k'a fɔ min ye numuguden n'o ye nɛgɛkisɛ yɛrɛ ye Jibi o de kɔni donna ninnu na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ senfɛ jɔn de ye yamaruya di ka se ka nɛgɛden k'o ci taamalaw la Jibi jɔn ni kun da bɛ file kelen na o ɲininkali to min bɛ yen o don sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abdulayi Watara a ko cogo di a ko
n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu kɔni sara o ye maa 14 ye nka maa min jogina jibi i b'a ye k'a fɔ o ye maa 300 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a don kama banabaatɔ taara ni ka taa n'u ye labitan ni min ye jamana ye i b'a ye k'a fɔ premier ministre n'o ye Dr Boubou Cissé a don kama ale ye yamaruya di jibi maa o maa banabaatɔ bɛ labitan ni ko jamana b'a bɛɛ lajɛlen furakɛ fo k'u kɛnɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Boubacar Keita ka fanga ma ɲa min kɔ a dafiri la dɛ o bannen kɔ an bɛ cɛmancɛ fanga la min ye cɛmancɛ fanga maa minnu bɛ n'o ye sariya tabaw ye jamana fanga k'u dɔdɔlamaw ka baara la n'o ye CNT olu fana ye sɛbɛnfura ta k'a da u ɲɛkɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ jibi n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye tɔɔrɔ min taara ka dugudenw sɛgɛrɛ ko k'a dilan k'a dilan joona min ni musaka min ka kan o ka ta ka d'ulu ma sɛbɛnnikɛla ko nin y'o fana san 1 taama bɔ sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko yɛrɛ taabolo lajɛ jibi ko jigi waro dan don dɛ maa minnu ka maa sara maa minnu ka maa jogina olu kɔni kɛra kɔnɔkulu ye ni ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye collectif des victimes ye ni k'u kannabɔ jamana marabaaw ye ko tɔ mɔna kan min ka jɛgɛ ma tilo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu kɔni taara lahara ka ban jibi fɛn mun kan ka do somo ka ɲɛnabɔ joona a ko minnu joginen bɛ jibi hali bi dɔw b'u ka jangaro kɔnɔ olu ka furakɛ wa ko dɔw yɛrɛ kan ka bila ka taa jamana kɔfɛ hali bi ko ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko jigi waro dan don jibi min ye nimisa ye o dugu jɛra jibi min ye kɔnɔnafili ye o nanbɛ olu kɔni tun bɛ k'a ɲɛsin dɔw ma olu fana bɔr'u jigi kɔrɔla la jibi k'a kɛra kamanagan dan ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tun bɛ nin ko in ɲɛfɛ kunun jibi n'a dɔw bolo bɛ fanga la bi ni ɲɛmaa yɛrɛ b'u bolo hali bi ko ta tɛ ka bɔ sisi ka bɔ san 7 kɔfɛ jibi ko mun de bɛ yen k'u ka u lamaga san 7 ka ca dɛ o ka ca tile 3 ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko jibi n'a dun man k'a fɔ ko dibi bɛ yen o tuma min ye collectif des victimes ye o ko ka tiɲɛ kɔni bange min ye o ka fɔ jamanadenw ye sabu ko dɔ kɛra n'i ye Mali ko lajɛ enquête bɛ dayɛlɛ nka abada i t'a datugulen kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ Ablaye Ouattara ale ka sɛbɛnni don info matin an b'u fo n'an bɔra info matin an bɛ don la référence du Mali la olu kumalen bɛ CEDEAO ka réunion mun kɛra dimanche tɛmɛnen o kuma la référence du Mali a kuma bɛ mun de kan o ko la i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ référence du Mali CEDEAO a ɲɛma u ye lajɛ bolo da lajɛ in kɛra Guinée Bissau min ye Umaru Sissoco Embaló ale ka jamana sɛbɛnnikɛla ko min ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu i b'a fɔ ko CEDEAO jibi ale fana dɔrɔn kun tɛ lajɛ belebele 2 kun ɲamin bɛ ɲɔgɔn na min ye filanan ye o ye UEMOA o bɛ tali kɛ jamana 8 min bɛ CFA dun ni ɲɔgɔn cɛ olu fana kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn wele jibi min ye ni lajɛ 2 ye u y'a 2 bɛɛ lajɛlen kalanso ɲana sɛbɛnnikɛla ko lajɛ fɔlɔ n'o ye CEDEAO ye jibi b'a ye k'a fɔ ale de kunkanko kuma o ka bon kosɛbɛ CEDEAO maaw ko jibi k'u bɛ an ka jamana transition ɲɛmaaw fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ye sira min di n'u ye feuille wuruti ye jibi ba ye k'a fɔ o baara kɔni ko caman kɛra nka hali bi caman bɛ min ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko ko référendum min kɛra jibi ko bɛnn'u ma kosɛbɛ o tuma Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔn ko hali bi k'u ka tɛmɛ ni baara tɔ ye k'u bɛ min fɔ o de ye min kɔni ye MINUSMA ka geni ka bɔ jamana in kɔnɔ ko ma bɛn olu ma dɛ ko ma bɛn u ma kan ka hakili jagabɔ kalo 3 kɔnɔ kan ko ko la hali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u y'a yira k'a fɔ olu ka lajɛ in maa ko tɛ jibi tɔn ka hakilina sariyaw jo sariya batoli don kosɛbɛ ko ni maa min ye coup d'état kɛ e bɛ gulonni k'e gɔn ka bɔ tɔn kɔnɔ a ko jamana 3 bɛ yen olu ɲɛmaaw kɔni yamaralen tɛ ka ye CEDEAO ka lajɛ la Mali Burkina Faso la Guinée sɛbɛnnikɛla ko ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen coup d'état kɛ jibi min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u ka hakilina ye mun ye bi ka ɲɛsin ni jamana 3 ma an ka se ka bɔ cɛmancɛ fanga kɔnɔ ni ka kalafili kura labɛn a ko ni kalafili kura labɛnna jibi min ye finitigilakaw ye u ka taa fini baara la ni ka fanga k'a di civiliw ma o de y'u dalaminɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ CEDEAO ɲɛmaaw ko u ye baara min dilan ka di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ k'a dɔdɔli ma a ka k'a kɛcogo la a ka k'a kɛ waati n'i ye Mali yɛrɛ ka transition banni lajɛ o tɔ tora kalo 8 ye u ye kangari da u la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ jibi min ye CEDEAO ɲɛmaa ye u ko cogo di ni Mali ma ka sariyaw batocogo la i n'a fɔ tɔw minnu ɲangilen bɛ jibi ko min ye ɲangili wɛrɛ ye o bɛ se ka ta ka dan kan tuguni ɲangili fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ kɔni
ku wala ko nyangili wara be de ku wasawali ku te ma nyeda la je ku wasawali ngela ko ma mi ye Goodluck Jonathan ye Nigeria jamana masake korodo ale de ko ni mediatere mi me ka sedaw ni Mali sira chetama ale do ko chokoroba jibi watina na tawla kan na jamana kono tuguni ni ya la je min ye komori masake o kuma ku bo fene black na Mali kono sedaw jibi u ya yira ka fo u ye nyema kurasigi sabu ni ya la je sa osa u be dana tagadama kelenka nin ko kenyema ye Nigeria jamana kuntigi kura jibi u ye bengan kɛ nin ko ta ko kɛ sedaw ɲɛma ye fo ka taa bila min ye juillet 2024 ye o kuma farafina tilebin fan ka nujuru bɛ to ale bolo n'o ye Bola Ahmed Tinubu ye sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale min ye ɲɛma ye ale bɛ min fɔ ni jamana saba ye Mali Burkina Laginɛ jibi an ka dɔ fara an cɛsiridala kan o kuma ale kɔni b'an dɛmɛ nka k'a b'an dɛmɛ sariya kɔnɔna la jibi min kɔni cɛmancɛ fanga ye fɛn fɛn fɔra kɔnɔ sariya kɔnɔ kan kan jila janko bato cogo la ko n'o kɛra kan bɛɛ lajɛlen ka nafa b'o la sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a lajɛ min kɔni y'o lajɛ ye jibi o bannen kɔfɛ u ye lajɛ wɛrɛ nun don n'o ye UEMOA ka lajɛ UEMOA ka lajɛ kɛnɛ kɔnɔna la jibi u y'a yira k'a fɔ min kɔni Mali tun gulonnen bɛ kan sen tɛ min ye CFA ka wariko kuma na jibi u y'o gulon kɔni u y'o ta ka bɔ yen ko an ka gulonni k'a wulila ka bɔ yen o kuma wari bɛna suru sisan an t'o fɔ sa dɛ wari suru o fana ye kuma wɛrɛ ye n'o tɛ wari kɔni fiɲɛ kɔni a tigɛ maa na jɔnko ala tɛ jɔnkala bɔ wari tunnen don hali t'a kasa mɛn ayi nin bɛna kɛ sababu ye dɔ bɛ b'o la an ko fɔ ko ye ala k'o kɛ amina yarabi jibi Jakite sɛbɛnnikɛla ko Mali tun gulonnen bɛ UEMOA bolo jibi min ye CFA a wariko kuma ye jibi anw jɔyɔrɔ t'o la jibi b'a ye k'a fɔ lajɛw kɛnɛ kan an tɛ yen an mago bɛ nafolo mun na ka baara kɛ an mago bɛ nafolo yɛrɛ mun na jibi an bolo tun tɛ se ka da ka daw kan o tɛ sɔrɔ kuma min ye ncini ye o de tun bɛ ta ka d'a ma misali la n'a sɔrɔ an mago tun bɛ miliyari 100 na o kuma min ye gulonni kɔnɔna ye dɔwɛrɛ tɛ ta ka d'a ma miliyari 10 ma fi ɲɛna ko nin wulilen ko a bɛna nɔgɔya sisan wa e mago min miliyari 100 la juru dɛ k'a f'i ye juru don Jabate n'a bɛ sara i bɛ tila ka dɔ fara kan a bɛ kɛ intérêt ya comment a ma nɔgɔ fu tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ o cɛ mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di jibi min ye UEMOA ye o ko an kun gulonni min b'an kan jibi ko taara ka bɔ an kan an ka suspension wulila o kuma ko UEMOA ka lajɛ n'o bɛ bolo la bi kɔfɛ Mali a ɲɛmaaw bi ye kɛnɛ kan jibi an da b'a la an sen b'a la o kuma nin yɔrɔ bɛ fɔ a kɛnɛ kɔnɔna la siga t'a la ko siga kɔni tɛ min na nin bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ kɔni ɲɛnabɔli sera ye kosɛbɛ ko min kɔni ye CEDEAO ye u ko hali bi olu ka ɲangili kɔni ko dulonnen donna olu ta ma wuli ni olu ta wulitɔla ye ko bɛɛ sigira sen ka kalafili kɛra jamanakuntigi kura sugandira Mali bɛ sɔrɔ ka jɔyɔrɔ ta CEDEAO la n'o ma kɛ k'olu ta ma wuli dɛ o de ye problème ye o de ye problème yɛrɛ kɔni n'o ma wuli hali bi problème bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye jibi u ka lajɛ in kɔni wulila n'o kan ye o kuma u y'a yira k'a fɔ u sigilen bɛ ka Mali dɔdɔlima jibi u b'a ɲini anw fɛ min kɔni ye kalafili a ka se ka k'a kɛ waati ko Mali n'a dafe jamana bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'o de la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ référence di Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate la référence di Mali an b'u fo k'u barikada Mali u ka sɛbɛnni ko ɲumanw la an b'an bolo don an bɛ ni mun bɛ bɔ an k'a ma la plume libre ko taux d'intérêt ko kuma dɔ bɛ BOA la o kuma la plume libre ale ko cogo dɔ la jibi i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni taux d'intérêt fɔra jibi o bɛ tali kɛ wariko kuma kan wari ale tɛ mankan fɛ wari bɛ yɔrɔ yɔrɔ la jatigɛ bɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen kinikini bɛ yen wa siga ɲɔgɔnna bɛ yen banki kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko i bɛ dɔ dɔn a la dɛ i ye waatini i bɛ dɔ dɔn o la kojugu kosɛbɛ jibi n bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'a dɔn crédit o kuma min bɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ wari taliya banki kɔnɔ o contrat de bɛ yen n'a fɔra ko ton compte est crédité o kɔrɔ ko mugu de b'i ka compte kɔnɔ nka an bolo kɛnɛ ma yan o ye juru ye walima fɛn t'a kɔnɔ o kɔrɔ i ka compte balo tɛ mugu de bɛ yen walima n'a fɔra banki la banki jargon don ton compte est débité o kɔrɔ ko pabagati i ta ka nin fɔ a ɲɛna dɛ jibi n'i y'a mɛn ko chèque sans provision o kɔrɔ ko foyi t'o kɔnɔ yen
poutre ka chèque kɛ ka di maa ko taa wari ta ni banque y'a f'i ye ko mon frère ton chèque est sans provision o kɔrɔ ko nin chèque a wagade kɔnɔna foyi t'a kɔnɔ mais dɔw dun m'o kɛ ko bɛ chèque ka di ma i bɛ taa i tɛ min dɔn o dabilalen bɛ banque ye sariyaw ta sisan n'i ye kulokun gɛlɛya kɛ ka chèque sans provision kɛ ka di maa ma ja gɛlɛya la k'a ka taa wari ta ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ yen u b'a di wari d'a tigi ma u b'a di k'i ka compte k'a débité o kɔrɔ ka juru don i la o juru mun b'i la dɛ n'i ma sara fo k'i sa o tuma wari bɛ jigin dɔrɔn u b'a ta comment olu de ye bila k'a sɛbɛn siga t'a la e de y'a kɛ ka d'u ma i bɛ wari u b'a di en tant que ka compte bɛ yen u b'a di o tuma u sigilen bɛ k'e lajɛ dɛ o bɛ ko min na i t'o ko dabila wari o wari suma nana mansin ye automatique o t'i k'o ta siga t'a la ayi siga t'a la e bɛ tila ka wuli k'i jɔ nin tun bɛ n ka compte kɔnɔ nin tunna k'a sɔrɔ i ye mun kɛ i b'o dɔn i b'a si dɔn siga t'a la Jibi Buwa Jabate o tuma min ye ayiwa an ka taa Mamutu fan fɛ o bɛ kɛ cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Buwa oui bala mɛ cogo di hali Jibi i ma foyi fɔ ni cɛn tɛ min ye film libre ye hali bi an bɛ tɛmɛ n'ale ka kuma ye maa min ye sɛbɛnni kɛ u kɛn bɛ ka tɔgɔ don bɛrɛ la n'o ye BT ko Jibi Bank of Africa Mali Jibi n'i y'a lajɛ banki belebele don Mali la banki min a tɔgɔ kɛn bɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ siga t'a la Jibi n'i y'a lajɛ banki min ye sɛbɛ bɛ yen Jibi i b'a ye k'a fɔ san kɔnɔ min ye banki a bɛɛ kɛ sanbala ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ u ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya min ye kelenya ka se ka baara kɛ banki yɛrɛ sariya taabolo la siga t'a la sɛbɛnnikɛla ko cogo di ko n'i y'a lajɛ Mali banki belebelew banki sɛbɛw Bank of Africa Mali Jibi a b'u fɛ a b'u la nka sɛbɛnnikɛla ko joli tɛ suma nin kan a ko waleya dɔ bɛ yen Jibi min kɔni ye baarakɛlaw ye ko dusukun kami dɔɔnin bɛ u la dɛ Jibi min ye baarakɛlaw u y'a yira k'a fɔ banki ka daraja Bank of Africa Mali a ka tɔgɔ duman a bɛ ka ŋaniya min kɛ o tuma ko baarakɛlaw de bɛ k'a kɛ o baarakɛla minnu bɛ k'a kɛ Jibi b'a ye k'a fɔ n'olu ye juru ɲini Jibi b'a ye k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ fara o kan n'o ye taux d'intérêt ye o tuma baarakɛlaw kɔni kulekan bɔlen bɛ dɛ k'o ka ca kojugu o dagosi ka bon sɛbɛnnikɛla ko a ko lawale la a tun ma se ni kundama na sabu n'i y'a lajɛ o ye banki yɛrɛ taabolo ye n'i ye juru ta dɔɔnin bɛ fara a kan siga t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko juru ta o ta Jibi n'i b'a sara o tuma banki yɛrɛ bɛ balo n'o musakaw de ye a ko o ye bɛnkan ye Jibi ko tɛ baasi banki kɔnɔ nka min kɔni ye juru ye Jibi n'i y'a lajɛ ka se ka caman fara a kan i b'a ye k'a fɔ ko de kɔni cayara sen na min ye baarakɛlaw ka kulekan bɔra dɛ baarakɛlaw ka kulekan bɔli u kɛra sababu ye ni ka lajɛ dɔ kɛ an ko min ma ko sitin alamisa tɛmɛnen kalo tile 6 siga t'a la u ye o kɛ min ye banki yɛrɛ direction générale da la o kɛra sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛ ni musow ye Jibi u bɔra k'u jɔ da la kuma min tun b'u da o de ye min ye ɲɛmaw ye Jibi u k'a lajɛ u ka segin u kɔ dɔɔnin a ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan ba la a ko banki a ka daraja a ka tɔgɔ duman Jibi maa min y'a kɛ ko ye olu baarakɛlaw de ye a ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a ko la a ko olu bɛ ka baara min kɛ n'a fɔra k'olu lafiyalen tɛ ko ka ɲi banki yɛrɛ ma wa olu ka lafiya dun olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ olu bɛ fɛn fila de nɔfɛ u ka fɔlɔ o de ye n'u ye juru ta tɔrɔmɔɲɔ min bɛ fara juru kan n'o ye intérêt ye k'a ka ca kojugu 3 à 4% 4 fansi o ka ca a ka ca kojugu kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko min kɔni ye baarakɛlaw ye o y'u ka kulekan fɔlɔ ye u b'o ɲini ɲɛmaw fɛ Jibi min ye taux d'intérêt u ka belebele b'u la jan k'olu bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ u ka juru taliw la a ko n'o bɔra yen o tuma k'u b'a da diɲɛma kulo kan min ye Bank of Africa Mali o tuma Bank of Africa bɛ yɔrɔ minnu na Jibi k'u ni Mali ta an kalasolen don ɲɔgɔn na Jibi ko jamana ninnu ta ko lafiya de bɛ yen olu ka taux d'intérêt tɛ Mali ta bɔ a ko n'i y'o lajɛ o ye Burkina Faso o ye Konowari ye Jibi o ye Niger ye o ye Senegal ye o si ta tɛ Mali bɔ a k'u ta jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min y'u ka comité syndical o secrétaire général n'o ye Dawuda So ye ale de ye kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a yira k'a fɔ ka kɔn 2014 ɲɛ Jibi ko taux d'intérêt a tun tɛ se 3 à 4% ma nka min ye bi a yɛlɛnna kojugu sɛbɛnnikɛla ko a ko ma tɛmɛ ka bɔ yen Jibi o de kɔni bɛ u hamina ko kan kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ min ye Bank of Africa Mali ye Jibi ko o déjà n'o ye ɲɛma dangan ye ko ye kɔfɛ maa ye kulu t'o fɛ k'a ka kɛ soden Mali banki baw bɛ cadre baw bɛ kalanden baw bɛ banki dɔnbaga baw bɛ
ko munna k'u bɛ t'o kɛ kɔfɛmaa ye mais u ka laɲini o kan ka lajɛ kosɛbɛ dɛ o ka kɛ soden dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Dawuda So n'a jɛɲɔgɔn ko o ko cogo di Jibi min ye déjà ye o kuma ko min kɔni dunna ta ka bɔ yen ayiwa k'o jɔyɔrɔ di soden dɔ ma Jibi ko de kɔni o dagadi banque yɛrɛ la o dagadi baarakɛlaw la Jibi ko y'u ka laɲiniba filanan ye o kuma k'u tɛ kɛlɛ fɛ u tɛ wɔyɔ fɛ ko bɛn ni kɛlɛ basigi k'o bɛ Banque of Africa Mali kɔnɔna la nka n'u m'a lajɛ k'u bɛna gɛrɛfu boloda don n'a nataw la dɛ wari tɛ mankan fɛ a tɛ mankan fɛ dɛ o kuma min ye ɲɛmaw ye Jibi ko ballon b'olu ka kan kɔnɔ yaasa gɛrɛfu kana kɛ u ka ni fila ɲɛnabɔ siga t'a la n'u ma ni fila ɲɛnabɔ o kuma ko ka ni k'u ɲini ka funu baara la ni ka so datugu ka taa n'u yɛrɛ ye wari tɛ bila wari tɛ ta o kuma k'a bɛ ni fila de bolo o maɲi kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ film livre kɔnɔ a ka bi bɔli don film livre Buwa Jabate an b'u fo k'u barikada n'an y'o bila an b'an bolo don an bɛ bɔ ni sɛbɛn mun ye an k'a ma ko indépendant o don Buwa ko minɛli ka i tunun ten k'o cayalen don Gawo dɛ i bɛ taa hali maa t'a dɔn i taara yɔrɔ o cayara dɛ Jibi i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an ka taa Gawo an bɛ taa Jibi min ye Mali marabolo 7 yen don ani Bamakɔ cɛ ka jan kojugu kilo 1000 ani ɲari sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko n'i ye Gawo lajɛ Jibi a bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la i b'a ye k'a fɔ sigi kɔni ka gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ Jibi min ye ka hadamadenw kidnapper n'o fɔra ka ban o man di dɛ o man di o ye i tunun ten sɛbɛnnikɛla ko Jibi min ye tajuru sara juguya Jibi ɲɛngoya asidiya o de bolodalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko n'i y'a lajɛ Jibi ka taa maaw sɔrɔ u ka so kɔnɔ ka don ni kalasini kɔpu ye k'u ningɛnɛ karaba Jibi walima ka maaw to circulation na k'u ningɛnɛ karaba walima k'u minɛ ka taa n'u ye yɔrɔ min ma n'i jaabi i b'a fɔ ko Gawo kɔnɔna yen don sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di sigilakati to civilité to Jibi min kɔni y'a kɛ bɛ fiyentɔ bere ye cɛnnikɛlaw hakili mana jigin maa min na u bɛ t'u dɔngɔ n'u sago bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di n'o ye Masiri Jɔpu ye a ko n'i y'a lajɛ u y'u bolo ta ka da maa dɔ kan n'o de tɔgɔ ko Mohamed Mayiga kamalenba tɔgɔ k'a ma ko Lo sarama don a cɛ ka ɲi a gwɛlen don a bɛ pari kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko Lo n'i y'ale yɛrɛ wolofa lajɛ Jibi o bɛ tali kɛ Gawo min ye pharmacie fɔlɔ min kɛra i b'a ye k'a fɔ o y'a ka cɛkɔrɔba ka hakilinaw ye sabu a ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ ni o ye Ala ma hinɛ la kosɛbɛ a ko Lo Jibi n'i y'a lajɛ a bolo mana don ko kɔlɔ o bɛ ɲɛ a bolo Jibi a garisɛgɛ ka di a ko Barikani tun bɛ Gawo tuma min na Jibi ani Barikani jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye nafolo caman sɔrɔ n'i ye Lo donfiniw lajɛ k'i bɛ ɲɛbɔ a fɛ n'i y'a ye a ka vivitiw kɔnɔ k'i bɛ ɲɛbɔ a fɛ o don Jibi ko filɛliba wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko min ye Lo ka parli Lo ka banaya Lo ka nafolotigiya Jibi o de kɔni kɛra min kɔni ye juguya ye maa dɔw yɔrɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u ye bolo ta ka da Lo kan dɛ Lo bɛ a minɛbaaw bolo bi a bɛ yɔrɔ kelen min na maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko Lo kɔni a minɛbaaw ye tigɛ ta ka da kan Jibi u ma gosi u ma nɛni wa u ma fa ko ye Lo b'u bolo an bɛ don min na ko bi a b'u bolo min fɔ Lo ka bilali la i b'o dɔn de tuloba dalen don ko ka miliyɔn 50 ko k'o de di walasa u ka Lo bila miliyɔn 50 50 millions de francs CFA a minɛbaaw y'o de fɔ kuma Dawuda la dugu sigi gɛlɛyara dɛ gɛlɛyara Jibi Jate Masire Jɔpu ko a ko cogo di ko Lo kelen t'u bolo koyi n'i y'a lajɛ Lo jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu fana ye nafolotigi bannaw ye Jibi olu b'u bolo nka tɔgɔw tɛ kelen ye Jibi tɔgɔ min bɛ Lo la o t'olu la fana k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ global ye o kuma yaasa u bɛɛ lajɛlen ka bila ko ka miliyɔn 50 di o kuma ninnu bɛ fɛn ɲini na fɛn ɲininaw don ninnu yɛrɛ tɛ banmaci ye wari ɲininaw don kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko miliyɔn 50 kuma fɔlen da kɔnɔ Jibi min kɔni ye Lo somɔw ye u ye tulo gosi u ko k'o ka ca a kɛra tɛrɛmɛli ye a ye dɔ bɔ a ye dɔ don a ye dɔ bila a ma ɲɛ min kɔ u bɛnna miliyɔn 10 na miliyɔn 50 nana miliyɔn 10 na u bɛnna miliyɔn 10 na maa min na k'u bɛ wari bɔ la kɔngɔ b'u la u dawolo jalen don sɛbɛnnikɛla ko Jibi n'a dun ma k'a fɔ ko u bɛnna ko la n'o ye sɛfɛwari miliyɔn 10 ye i b'a ye k'a fɔ Lo jɛɲɔgɔn a balimaw Jibi olu kɔni y'a yira k'a fɔ siga t'a la wari in kɔni u b'a ɲini k'a di o tuma a tɛ di jamana kɔfɛ dɛ u b'a ta k'a da jamana yɛrɛ kɔrɔ Jibi sabu n'i y'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ka bila de kɔnɔna la an ka kɔlɔsili siga t'a la Jibi an ka sigili an bɛ jamana de ka
bila kɔnɔna n'a dun ma k'a fɔ ko ɲɔgɔnna kɛra ka dugudon sɔrɔ jibi maa min kan ka wuli ka jɔ kɛ k'a tigi bɔ bamaciw bolo o ye jamana yɛrɛ ye jibi min ye finitigilakaw ye ko wuli ka jɔ kɔni sugu bɛɛ lajɛlen b'u bolo an bɛ don min na ko bi yaasa ninnu bɛ se ka wɔgɔbɛ ka b'u tigɛ kɔnɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko basi kɔni tɛ lo la lo a jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu b'u bolo basi t'u la o tuma lo yɛrɛ kɔni kɔrɔtɔlen bɛ sabu lo farisogo degelen bɛ kilimu na a dun bɛ yɔrɔ min na kilimu tɛ yen a ma nɔgɔ lo ma hali fufalan tɛ yen k'u teliya fo butamisɛnninw kurukuru bɛ ka a ma nɔgɔ bɔ a degelen bɛ sumalen na frigo kɔnɔ n ko cɛman cɛ bolo frigo tɛ yen cɛman cɛ bolo a degelen bɛ tulɔlen na a ka tabulu kan tulɔlen tɛ yen cɛman ma foyi fɔ ni cɛ tɛ jibi tɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko min kɔni ye minɛli ye jibi b'a ye k'a fɔ o de caman kɔni kɛra gawo kɔnɔna la min ye nafolotigiw ye bannaw tɔgɔ bɛ maa minnu na jibi ko gawo kɔni kɛmɛ bin taa si dɔn ye o tuma min kɔni janto yɛrɛ la kɔrɔ ka di ye o tuma gawo sigi kɔni jibi ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka yen bila sabu min kɔni ye maa fa jugu ye ko tile tɛ bɔ ka bɛn a bara ni joli kɛnɛ ma bɔ ye min ye lo ka bilali ye o tuma somɔgɔw u bɛna joli ta k'a di 1,10,000 fɔlen kɔfɛ masiri ko ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don indépendant maaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bon a ye ko an tɛ nɔnɔ dɔ min a ye tete min yan bi ji tɛ min yan nɔnɔ de bɛ min yan bi nɔnɔ fulaw bi yan o mun kɔni f'i ɲɛna i da se bɛ jiri mɔ bi ayi o siga b'i la an bɛ heure jumɛn na an bɛ 12h10 ni tile binna k'a sɔrɔ ne ka nɔnɔ litiri ta ma na yan tile tɛ bin an bɛ taa pause la sisan an bɛ nɔnɔ d'i ma i ko ten Mamutu bon Jabate naamu fɛn min ye tile ganna cogo cogo a bɛ suma don dɔ an b'an bolo don an bɔ ni l'alerte o don ko Asimi bɛna voyage dɔ kɛ jibi colonel Asimi Goyita transition ɲɛma Mali jamanakuntigi don l'alerte kɛn bɛ ka sɛbɛn sɔgɔmada in na maa min ye tiganɔbila kɛ o tɔgɔ ko Nuhumu Diko ale don fulakɛ don Diko ko a ko colonel Asimi Goyita jibi nin bɛna k'a ka taama fɔlɔ ye farafinna ni ka taa fo nansarala sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ colonel Asimi Goyita jibi nin y'a san 2 ye jamana mara la a ma voyage ni ka bɔ Mali dafɛ a ko n'i y'a lajɛ k'a to vice président tuma min na min ye colonel à la retraite Bandaw ale ye Mali masakɛ ye jibi b'a ye k'a fɔ colonel Asimi Goyita ale tun y'o ka dangan n'o ye vice président a ye taama minnu kɛ olu de filɛ nin ye a taara Maroc Accra n'o ye Ghana ale ni Togo Lomé sɛbɛnnikɛla ko o saba dɔrɔn o saba nka n'i y'a lajɛ k'a kɛ jamanakuntigi ye jibi nin an y'o san 2 kɔnɔ k'a daminɛ juin 2021 an bɛ juillet 2023 la colonel Asimi Goyita san 2 a bɛ Mali marali la a ma Mali frontière bunna k'u sago ka don jamana si kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di n'i ye a ka munumunu salo yɛrɛ lajɛ jamana kɔnɔna la a k'u san 2 kɔnɔ a ye taama minnu boloda i tulo kɛrɛbɔsigi n tulo b'a la Kucala a taara yen Kucala kɔfɛ a taara Segu n'i y'a lajɛ a makɔrɔnin bɛ Kaye nin kalo in a tile 15 ka taa bila tile 22 n'a bɔr'o la colonel Asimi Goyita a ma taa fansi fansi a sumalen bɛ a sigilen bɛ a tulo b'a la a ɲɛ b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di Nuhumu Diko jibi nin taama in taama kɛrɛnkɛrɛnnen don n'i y'a lajɛ taama belebeleba Irisiw ni farafinna jibi farafinna jamana masakɛw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ minnu ni Irisiw da bɛ filɛ kelen na forum économique humanitaire jibi b'a ye k'a fɔ min ye ɲumanya sanni ni feere jibi jigifa i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kɛnɛlankolon tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Irisiw ni farafinna bɛ nin lajɛ in bolo da jibi bi ko la ko tɛ ko ye sabu n'i y'a lajɛ an ni Irisiw yɛrɛ bɛ tigɛ di ɲɔgɔnmaya la kabini an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta la Mali ni Irisiw an bɛ ɲɔgɔn bolo janko nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye jibi min y'an ka kɛlɛkɛminɛnw fangirima o bɛ ka bɔ Irisi la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye bɛn ani kelenya min ye baara jɛlenya kɔnɔna la jibi b'a ye k'a fɔ o de bɛ Irisiw ni Maliw cɛ bi o tuma Irisiw ka ko n'o de bɛna boloda a tɛ se ka fɔ Mali kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in yɛrɛ minɛna jɔn da o de ye Irisiw ka ministre des affaires étrangères ye o tuma ale kɔni ye nɔgɔ bɔ kuma na k'a yira k'a fɔ Mali jamanakuntigi a bɛna ale olu ka jamana kɔnɔna la o tuma min ye Saint-Pétersbourg ye i b'a ye k'a fɔ lajɛ in bɛna boloda ye sɛbɛnnikɛla ko ko colonel Asimi Goyita u dara la u tigɛra a kan
kolonɛli yɛrɛ ni Vladimir Poutine n'o ye Rusiw ka masakɛ ye olu yɛrɛ de ye kuma minɛ da ni da telefɔni na min ye ka bɛn ko la ko bannen nɔgɔ bɔra kuma la ayi sɛbɛnnikɛla ko a tɔ tora n'i y'a lajɛ yɛrɛ bɛna boloda tuma min na jibi o de ye nin kalo n'o ye juillet kalo ye a tile 27 a tile 28 tile fila lajɛ don n'i y'a lajɛ nafasɔrɔ sira bada nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɛnɛ kɔnɔ nka min ye kolonɛli Asimi Goïta ye ka wele Vladimir Poutine fɛ jibi ko bɛ tali kɛ fɛn caman kan sama-samanin bɛ Mali kun kan bi Vladimir Poutine hali ni gɛlɛya bɛ a yɛrɛ fɛnɛ kan nka n'i y'a lajɛ setigi don maa min jɔyɔrɔ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bi a kumakan n'a fɔra a bɛ dɔn cɛ kuma na n'o ye Mali gɛrɛ la jibi o ye jigifa ye o ye ŋunɔfa ye jibi o ye wasa ye o min ye Vladimir Poutine o tuma ale yɛrɛ de ye téléphone ta kolonɛli Asimi Goïta k'a b'ale yɛrɛ de ka yamaruya kɔnɔ a ka da a ka na a ka ye nin kɛnɛ kan o ye ko duman ye an ka avion présidentiel ko n'o wulili man d'a ye a yɛrɛ b'a ta bila ka na Asimi ta kuma baara banna jibi Buwa Jabate nun di ko a ko min ye Asimi ye jibi ko nin bɛ fɔ a ko de sabu min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ Vladimir ka weleli jibi o la lankolon tɛ kosɛbɛ a ko nin don in n'a bɔra Kayi dɔrɔn jibi tile damadɔ a bɛ sin ka don ta minɛ ta ni ka kunda Rusi jamana kan janko ka taa ni nafasɔrɔ sira jɛkuru belebeleba in na kosɛbɛ ko ni filan ye an ye min bɔ Larati kɔnɔ a ka bi boli don Larati an b'u fɔ k'u barikada hali wa an b'an bolo don hali bi Jona Kalum Info kabako ko wari tununa misiri kɔnɔ ko wari tununa misiri kɔnɔ jibi n'i ma sa i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ ye a tɛ min ye nin sɛbɛnni ye an y'a sɔrɔ min kɔnɔ o ye Kalum Info ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ye ko Kaja Tandina Fulamuso ko jibi n'i y'a lajɛ an ka taa Bulukasobugu la o ye commune 1 kin dɔ ye o ka surun an na misiri dɔ bɛ yen jibi ko misiri fitinin misiri fitinin a tɔgɔ ye jibi misiri Bulukasobugukaw b'a wele ten ko misiri fitinin jibi o misiri fitinin wari bila kɛsu misiri yɛrɛ kɔnɔ dɛ ko zon dɔ taara o Dakari ka taa o kuma ko gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko jibi a ko min kɔni ye misiri selibaw ye jibi u dabali ban'o ma fɛn goni don dabalibanko don jibi n'i y'a lajɛ misiri fitinin min kɔni ye seli ale tɛmɛnen kɔfɛ jibi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ seli muɲa la sogow ma dun ka ban jibi nisɔndiyaw ni foliw olu ma kɛ ka ban min ye juillet kalo tile 2 jibi i b'a ye k'a fɔ seli tɛmɛnen kɔ tile damadɔ a ko min ye ni misiri selibaw ye jibi u sina ka bali de ka sin k'u ka kɛsu kɔni dakarilen ye kabako a ko n'i y'a lajɛ Almaɲina na Samba Jalo ale ka immeuble misiri b'o de duguma immeuble ka jan a jukɔrɔla o ye misiri fitinin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko min kɔni ye misiri selibaw ye jibi olu de kɔni ye jateminɛ kɛ jibi b'a ye k'a fɔ a kɛra tuma min na o de ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati silamɛw y'u sigi k'a lajɛ a baara ta kɛsu kelen tɛ misiri kɔnɔ koyi misiri seleke 4 kɛsu kelen gulonnen b'a bɛɛ lajɛlen la nafolo mun bɛ bila kɛsu in kɔnɔ alisilamɛw yiralen don k'a fɔ k'a fili k'a kunbɛn jibi n'i ye fɛn fɛn bila kɔnɔ fu tɛ jibi i y'a di Ala ma Ala ka o don n'i ye min di Ala ma Ala b'i sɔn Ala b'a falen i ye arijinɛ Ala b'a falen i ye baraji la jibi kɛsu ninnu bilalen b'o de kama misiri selibaw ko ni kalo sara o tuma min kɔni ye kalo kura tile 2 jibi kalo kɔrɔ kɔnɔ wari min bilala kɛsu kɔnɔna la jibi n'u ye kɛsu dayɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen u b'o ta ka kuran sara a bɛ don misiri musakaw la ani labɛn wɛrɛ min kan ka kɛ ani ka ncuwani ta k'o di alimami ma sabu n'i ye alimamiya lajɛ sara t'a la Mali kɔnɔ nka min ye kɛsu kɔnɔ wari n'a cayara dɔɔni o tuma commission bɛ bɛn a kan alimami ka ni minɛ k'a k'i ka worosɔngɔ ye o don sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo jibi min kɔni ye mois de juillet i b'a ye k'a fɔ e ko musakaw bɛna se ka ɲɛnabɔ de ye sabu k'a da kan n'i y'a lajɛ kɛsu 4 min bɛ misiri kɔnɔ kelen taara a la kumaba wari giriman bɛ bila yɔrɔ min na dɛ o de ye min yɛrɛ dulon ka taa misiri kɔrɔnfɛ bolo alimami fan fɛ u y'o de Dakari bon ni tigi mɛna ka nin jateminɛ a bɛ seli ye yɛrɛ a bɛ seli ye o don sɛbɛnnikɛla ko cogo di jibi nafolo min kan ka caya min kɔnɔ u y'o de dɔdɔlima k'o dɔn i b'a fɔ ko jinɛmori jibi min kɔni gogoro kumaba de bɛ kɛsu ninnu bɛɛ da la u ye kɛsu in Dakari maa ma bɔ a kalama jibi maa jumɛn de y'a kɛ denmisɛnnin don wa maakɔrɔba don wa misiri seliba dɔ don wa kamanaganbatɔ dɔ don wa nasɔngɔ tɛ maa min bolo don wa walima zon yɛrɛ de don wa hali sini ma kɛ Ala ye k'a dɔn
sɛbɛnnikɛla ko jibi o kuma u y'u sigi k'u miiri ko kɛsu in a bɛ sɔn ka dayɛlɛ waati min na o bɛ sɔn ka kɛ fajiri seli tɛmɛnen kɔfɛ sabu n'i y'a lajɛ fajiri seli mana ban jibi o b'a sɔrɔ dugu ma jɛ ka ban maaw ka tɛmɛni ma caya fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i mako la nka n'i ye misiri yɛrɛ la n'o ye bulukɔsɔmugu misiri fitinin ye jibi a bɛ komi misiri tɛ da sɔgɔ n'u tilala seli la u b'a dayɛlɛlen to fuwan ni waati min maa min ja i bɛ don i bɛ n'i ka seli kɛ n'i tilala i bɛ taa n'a ye maa min ja i bɛ don k'i da dɔɔnin olu y'a bila n'o hakilina de ye ala ka so don a ka kan bɛɛ la waati n'o ye maa min ja na min ka di i k'a bolo da sɛbɛnnikɛla ko nka min kɔni ye kɛsu kɔni k'a dakarilo de waati dɛ o kuma jateminɛ kɔnɔna la o kuma ɲininkali kɛra ko joli tun b'a kɔnɔ u ko u tɛ kɛ ala ye k'a dɔn min tun b'a kɔnɔ nka olu kɔni ka kuran u ka jisɔngɔ u ka misiri musakaw o bɛɛ de bɛ ɲɛnabɔ kɛsu kɔnɔ wari in na nka min kɔni kɛsu in kɔni a taara dɛ o kuma sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye misiri dunkow ye u ko k'u tɛ nin tigi danga dɛ ala ka so ala ka wari maa minnu y'a di u y'a di ala de kama ni e nana i ɲɛtugu k'o ta kuma k'olu y'o tigi sara to ala de bolo ko ni min ka kan ko ala de b'o da o tigi kan olu tɛ kuma dɛ n'olu kumana o kuma ko ala y'a ka baara kɛ ka ban o kuma k'u bɛ min fɔ kamanagan nasɔngɔ ko de ye nin tigi bila la wa sabu ni kamanagan nana hadamadenya ka se kuma dɔ la i tɛ miiri ala ko la bilen limaniya bɛ tile la kamanagan ma ɲi dɛ ala ka hakili d'a ma misiri maaw yɛrɛ de ko ten ko n'a sɔrɔ kamanaganbatɔ dɔ don o kuma ko u y'o to ala ma nka n'o tɛ ko nson yɛrɛ don ani min ka kan ɲankata la ko ala k'o da kan ko gɛlɛyara k'u jilaja dɛ a kana kɛ filakan dɔ ye dɛ sabu nziri o nziri aw de tɔgɔ b'a bɛɛ la aw de tɔgɔ b'a bɛɛ la tiɲɛni fɛn fɛn jamana kɔnɔ aw de tɔgɔ b'a bɛɛ la a bɛ sɔn ka bali an tɛ sɔn ma ko fulaw ye alimamu ye fulaw n'i ye jateminɛ kɛ alimami yɛrɛ fila alimami Jalo o b'a bali wa fulaw bɛ ko ɲɛma an bɛ misi an ko k'i hakili jigin fɛn dɔ la fulaw de bɛ taa misi feere ka na ko waraw ye misi minɛ e ko ten walima misi binna kɔlɔn kɔnɔ o ka ye da misi sen t'i ye a golo t'i ye o binna kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min kɔnɔ o kɔlɔn t'i ye aw mɛnna kan sa dɛ ko fulaw bɛ se ko la fulaw bɛ se ko la kosɛbɛ nka n ka nɔnɔ ko ma ɲinɛ o ayi nɔnɔ ni tile binna ka sɔrɔ man ka nɔnɔ ye i bɛ nɔnɔ sɔrɔ i t'a se fila i bɛ nɔnɔ sɔrɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Kalimu info kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kaja Tandina Kaja Tandina an b'a fo hali Kalimu cɛdon an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ e ko sɛbɛn mun farala ɲɔgɔn kan ka d'a ma ɲɛmaso fɛ e ko nin to o sanni i yɛrɛ ɲuman na jibi n'i y'o minɛ sanni ne ye n'i ye minɛ sanni dumuni kɔfɛ jibi i b'i tigɛ nɔ o bɛ kɛ n'i ye tigɛ nɔ i bɛ sɔrɔ ka waleɲuman dɔn n'o ye barikada ye masa Ala min ye dumuni latigɛ i b'o waleɲuman dɔn k'o barikada maa minnu fana y'a sababu ye olu fana waleɲuman dɔn k'u barikada n'i y'a mɛn ko arajo barika bɛ da maa minnu ye jibi min ye arajo tigiw jibi maa minnu ka nafolo don arajo